أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله لئن شكرتم لأزيدنكم والصلاة والسلام على المختار الذي بئس بالحق كالشمس والضحاها وبالقرآن كالقمر إذا تلاها وبالسنة كالنهار إذا جلاها ومن أعرض عنها عاش في ظلمات الليل إذا يخشاها وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعدين تفسير في الله جبوا ما بلا جلين فوق ولي مندو كدلا لا في على كهنا أنا ككشي أنا كبركة على كوكين أنا وكلنا بلا جلين كا bi mekalot le temps ani kelen ni ala ye dugu ɲuman cɛ o bi bɛn mekalot le temps ani filama laada do mekalot le temps ni fila su jamiyatu ansardin tɔnden u b'u ka nisɔndiya an'u ka farifoni yira ala la k'o kɛ ala barika dan do ye u ka kuduwa bangini na an karamɔgɔ an nujur saramamaga Seyid Sharif Osman Madan Haidara an filɛ nin ye o kɛnɛ in kan Bangoni Jaginɛbugu balɔnci kɛnɛba kan an ka dɔnnibagaw ye kɛnɛ sɔrɔ El Ustaz Alpha Diallo ale ye foli kɛ naba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o kɔfɛ kuma dira an ka wajurukɛlaw ma Mali tɔgɔ la San Adama Jaabi fo ka taa se Côte d'Ivoire jamana kan Mohamed Lamine Touré Mujadidul Azami fɛn minnu sɔrɔla laseliw la fo ka taa se kuncɛli kumaw ma an ka jɛ an ka ɲɛma da fɛ Osman Madani Haidara an b'ale ka 12 mai ɲɛnamaya nisɔndiyaw de la o hukumu kɔnɔna na kabi 12 mai jɔra kaw nisɔndiya ni nisɔndiyaw de bɛ yen su in nata ka bɛn le 11 ma kɛnɛ belebele de sigilen filɛ nin ye kɛnɛ min laadala san o san an bɛ nin sigi ka bɛn ni su ɲɔgɔnna ma ka na nisɔndiya ka ala barikada nɛɛma la a ye nɛɛma min k'an ye o hukumu kɔnɔna na an ka karamɔgɔ bɔra diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka yan sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔkan a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Côte d'Ivoire ni mɔgɔ min ye tabali in sanfɛla lajɛ karamɔgɔ ka kalanden jolen minnu bɛ Côte d'Ivoire o belebele caman bɛ kɛnɛ ka yan ka fara Burukina kan ka fara Mali kan ani yɔrɔ caman nin karamɔgɔ ninnu ni k'u ka kuma Sherif Osman Madani Haidara ka bangeni nisɔndiya kan a kelen o kelen o bɛ se k'a daminɛ su in na fo ka se nin ɲɔgɔn na wɛrɛ ma ka d'a kan Haidara ye ba min ye i b'i min a la k'a tɔ to de o la ka na an ŋaniyaw yira ala la kɛnɛ kan karamɔgɔ min ni ala y'a nɔgɔya an ye k'an tile n'a tile bɛɛ a ye kɔnɔnajɛya min k'an ye o sarata an bolo dɔrɔn k'a yira a la k'a fɔ an bɛ se nin de la fɔlɔ o de y'an sigi kun ye o la an tɛna kuma janya komi wajilikɛlaw de bi yan an ye kuma di an ka ɲɛmɔgɔw ma n k'olu ka jama bisimila u ye bonya segin an ma a tun ka d'anw ye olu de ka mɔgɔw bisimila nka ma tiɲɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ ka n'u ye maa maa sen y'a yɛrɛ se yan ala ka hɛrɛ ka n'aw bɛɛ an karamɔgɔ ka san 62 in ni ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala k'o di an ma ala ka farikolo kɛnɛya ala ka n'a wasa a ka du ala ka jɔlen to an yɛrɛ minnu y'a kanu ka k'a fɛ ala k'an yɛrɛw ka du jɔlen to k'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ k'a k'an ɲɛmaa ye k'an tɛgɛ di a mɔkɛ ma fɔ arijinɛ kɔnɔ an y'a ɲini ala fɛ ala m'o kɛra an ye ala kira n'a sohoroma kosɔn sɔli ala rasul o tuma na ne bɛ kuma segin an ka wajilikɛlaw ma n'i ko bɛ karamɔgɔ in kelen kelen bɛ ta a tɔgɔ ma a ka ca u ma dɔrɔn k'u bɛɛ bisimila ala ka nɛnw sabati ala ka baaraw ɲ'an bolo ala kira n'a so kama sɔli ala rasul an karamɔgɔw y'a fɔ cogo min an bɛ ala barikada kɛnɛ kan su in na n'o bɛ bɛn le 11 mai ma 2017 ala barikada jumɛn
ala ye min kɛ anw ye o ye jumɛn de ye ala ye anw garizɛgɛ k'anw tile ni an karamɔgɔ tile bɛɛ Seydil Karim Cherif Ousmane Madane Haidara an bɛ ala fo o la ka ala fo tuguni ala ye caman tile ni Haidara tile bɛɛ ala ma nɔgɔya olu ye a bɛ kuma sanuma minnu fɔ ani kanda kuma minnu fɔ ala m'o mɛli nɔgɔya ye ala y'o nɔgɔya an ye an bɛ ala barikada su in na ala ye an karamɔgɔ ka kuma sanuma ninnu mɛli nɔgɔya caman ye nka mɛ ala ma faamu nɔgɔya caman ye anw bɛ ala barikada ala min y'an tile n'a tile bɛɛ k'a ka kuma ninnu mɛli nɔgɔya an ye ka tila k'a faamu fana di an ma an bɛ ala fo la an bɛ ala fo sabanan na ala ye dɔ tile n'a tile bɛɛ ka kuma ninnu don a tulo la k'a faamu d'u ma mɛ senbow ma diɲɛ n'a kɛli ye ala ye anw minnu senbo diɲɛ n'a ye an bɛ ala barikada ni diɲɛ bɛɛ taara k'a d'i ma n'ala ma kaburu nɔgɔya i ma a bɛɛ komi fɛn ma d'i ma ale nana ni fɛn min ye fila don ka diɲɛ d'i ma ka tila ka lahara fara a kan an bɛ ala barikada ka folikan da an ka ɲɛmɔgɔ ka folikan kan n'o ye Alifa Jalo ye an bɛ yɔrɔ min bi nin su in na diɲɛ kɔnɔ jamana baden jamana 30 ɲɔgɔnna a bɛɛ kɔnɔna na nin kɛnɛw sigilen bɛ mun kosɔn fitinin min b'an bolo ŋaniya jira la k'o jira faqidu seyin la yuti fɛn tɛ bolo min na o sɔnni man di ni y'a ŋana a bɛ kari nin y'an seko nin de ye k'a jira o la ko anw de ye dunanw bisimilalaw ye walama an balimaw ne tɛna wajulu kɛ ne bɛna foli de kɛ anw ta ye barikada de ye foli tigi ye an karamɔgɔ ye Cherif Ousmane Madane Haidara an bɛ ala deli sijan ni kɛnɛya ala k'o di an n'a ma nin y'a ka san 62 o ɲɛnɛgɛ ye an fɛ o nusadiya n'a barikada ye an fɛ an bɛ ala deli ala ka sijan di an n'a ma ka kɛnɛya di an n'a ma ala ka an n'a kanda labanko ɲuman ala k'o di an ma an bɛ min fɛ ala k'o k'an ye an tɛ min fɛ ala k'o cɛ janya na o la n badenw arabuw ko el maru bi fadilatihi la bi fasilatihi wa bi kemalihi la bi jamalihi bi adabihi la bi siyabihi ni arabuw kan dalen ye min bi maaya bɛɛ f'i ye pewu ko bunadamaden fusamandenya min b'i la i bi dɔn n'o de ye i bɔnna tɛ nin ye karisa den ye a yɛrɛ ye mun kɛ wa bi kɛmalihi i ka dafaniya i bi jate n'o de ye la bi jamalihi i ka cɛɲɛ tɛ wa bi adabihi i jogo i ladabu i bi jate n'o de ye i ka fini tɛ dɛ an bi kɛnɛ min kan kɛnɛ wasalen don anw hali n'i y'an farikansi bɛɛ kɛ da ye k'an ka fɛn fɔ nin cɛba in na an tɛ se k'a bɛɛ fɔ o la an bi dɔɔnin de fɔ caman na
Cheikh Ousmane Madane Haidara kira mɔden don kira joli don mais a ma waso n'o ye tiɲɛ kelen a m'o jira tile kelen a ye mun jira mɔgɔ bi dɔn n'i ka samandiya de i ka baara a y'o de jira a ye mun jira dafaniya a y'o de jira an na n'i ye min fɔ o kɛ caman b'a fɔ o tɛ se k'a kɛ dɛ Cheikh Ousmane Madane Haidara an b'a fɔ Ala k'a sara a nana fɛn di an ma diɲɛ bɛɛ mago bɛ min na o de nana di an ma bɛɛ mago bɛ mun na ni fɛn o fɛn kɛra i bolo diɲɛ na ni fɛn min y'a jɛ a bɛ tiɲɛ a nan'o de di an ma o ye jumɛn ye i mana kɛ maa siya o siya ye i mana kɛ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ la ni jogo t'i la i ka foyi man ɲi ale sinsinna o de kan tɔw y'u jɛngɛ u y'a sɔrɔ a bɛɛ taara k'u to an b'a fo ni k'i b'a ka baaraw lajɛ a ye baara caman kɛ mais min ka bon hakili de b'o ye baara belebele hakili de b'o ye ɲɛ t'o ye o ye jumɛn ye fɛn min ni mɔgɔ t'o da dɔn e b'o ye cogo di an karamɔgɔ a ye kanda de kɛ ka tila ka kanda mansin dilan olu b'a la ka kanda kɛ ka taa n'o ye Jamiyatu Ansarudin Ansaru ka tile kelen baara n'a bɔra ka jira diɲɛna maana o tɛ d'a la k'a fɔ ni Ansaru nɔ ye mais n'Ala ye an daranen walawala an bɛ se ka dɔɔnin fɔ ye o de ye jumɛn ye mɔgɔ mana kalan i mana ko dɔn jɔyɔrɔ foyi t'a la f'a ka fɛn ɲɛ fɔlɔ waso tun bɛ kɛ ni diplôme de ye magistrat bɛ n bolo dɛ doctorat bɛ n bolo e ka doctorat jɔyɔrɔ ye jumɛn ye kalanjalan tɛ wa tɛ fɛn ɲɛ dɔnni nafama ye jumɛn ye min bɛ nafa se maaw ma min bɛ hɛrɛ se maaw ma an karamɔgɔ a ye duw dilan ka bureau dilan ka kinw dilan ka jamanaw dilan an filɛ o lafiya de la nin wajulu kɛnɛ ninnu sigi ko kelen kelen a bɛ min ɲɛ jamana ɲɛ i ka miliyari 40 di jamana ma miliyari 100 di jamana ma a t'a ɲɛ an y'o de fɔ anw yɛrɛ fɛ yan ba Maliba fantanya t'an na dɛ ni fantanya banna jogo ko fantanya de banna parce que n'i ye misaliya minɛ ni jogo ma ɲɛ lafiya tɛ kɛ n y'o de fɔ ko insécurité ko a bɛ Mali la sisan a mɛnna Mali kɔnɔ maliyɛnw ma kɔlɔsi de insécurité fɔlɔ ye jogo juguya de so ka taa dugu la e hakili bɛ sigi cogo di jɛnɛyakɛla ka ca e muso b'i ka so e hakili bɛ sigi cogo di o tuma jogo juguya de ye insécurité fɔlɔ ye cɛ min ye duloki bɔ ka baara kɛ ka o kɛlɛ a bɛ fɔ o de ma ko baara kalo kelen kɔnɔ maa minnu b'u kale n ti jɛnɛya kɛ n ti suyɛni kɛ diɲɛ kɔnɔ o ye maa miliyɔn caman de dɛ o maa miliyɔn caman olu ka jɛnɛya dabila u ka suyɛni dabila a fɔ de ma ko lafiya yetaw tɛ kelen ye faamuw tɛ kelen ye n'an gɛlɛya don dɔ la
mɔnigɛla 2 u bi mɔni na jɛgɛ belebele dɔ panna ka ben u ka kurun kɔnɔ o jɛgɛ in minɛlen kamalen ninnu ye kafiriw de selilaw tɛ jɛgɛ de b'a la ka kalimatu shahada fɔ olu ko anw dan tɛ Ala ko la jɛgɛ yɛrɛ ka n'o seereya ko Ala ye kelen ye Muhamadu y'a ka ciden ye o kuma na tɔti nin kɔ anw kan ka da Ala la kamalen 2 tubila u taara kira fɛ ka tubi ka don silamɛya la u ko Muhamadu jɛgɛ in min filɛ nin an bɛ den yɛrɛ ma kira ko kisi na ba ka k'u ka taa jɛgɛ di Abubakar ma jɛgɛ taara di Abubakar ma Abubakar tulo b'a la jɛgɛ b'a la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ko subhanallah a ye taa nin di kira ma ne tɛ se ka nin dun a ko kuma a ye taa di Umaru ma Umaru fana y'a segin a ko a ye taa di Usmana ma Usmana y'a segin a ko kuma na a y'a di Ali ma u taara jɛgɛ di Ali ma ka bɛn wuladani ma jɛgɛ b'a la ka kalimatu shahada fɔ Ali ko an ba Fatima ma Ala ma jɛngɛra an ba Fatima ma Ali karamallahu wajahu a ko a ye jɛgɛ in wɔrɔn ka a jiran an ba Fatima ko jɛgɛ min b'a la ka kalimatu shahada fɔ ko jiran a ko a y'a kantigɛ ka a y'a tigɛ ka jira a ko a ye muru di yan dɛ Ali yɛrɛ ye jɛgɛ tigɛ 3 ye a ko sɔn min ka bɔ misiri la a jira Fatima ye jɛgɛ jira fo k'a ja kuwa Ali nana min kɛ a ko an tɛ se ka nin dun ka kira to a ye taa dɔ di kira ma ko ne ko tɛ kisi nɛma b'a kan namu gɛlɛya ko dɔn ni faamu tɛ kelen ye ne ko sabara sirila o bɛ yɔrɔ jumɛn lajɛ o tɛ dugumala lajɛ sen de lajɛ kunkɔfɛla do o bɛ yɔrɔ jumɛn lajɛ o bɛ kunkolo de lajɛ yitaw tɛ kelen billahi n filɛ ka diɲɛ de f'aw ye koyi o kɛra min kɛ jɛgɛ taalen de kira ma Ali nana kira ko kisi na ba ko Ali jɛgɛ min bɛ kalimatu shahada fɔ i sɔnna k'o faga wa Ali ko a ko kira e bɛ nin dɔn ka tɛmɛ ne kan a ko kira ma e yɛrɛ b'a dɔn nin jɛgɛ in min filɛ nin nin ye diɲɛ laban ma tile diɲɛ laban maaw de ye nin ye a ko kalimatu shahada b'a u da mais a ma s'u kɔnɔ fiyewu Ala ko b'u da a ma s'u kɔnɔ a ko i b'a dɔn i ni Ala cɛ nin jɛgɛ in ni Ala ko kun sera a kɔnɔ bozow t'a minɛ fiyewu a b'a da de a t'a kɔnɔ bi an ser'o de ma n badenw kana nin lajɛ dɛ min dir'i ma diɲɛ ni lahara de don Siri Usman Madani Ayidara a ko an ka to diɲɛ kɔnɔ an ka dumuni kɛ yala an bɛ balo an kana balo dumuni kama nin ye waatinin kunkurun de ye waati sɛbɛkoma o bɛ kɔfɛ de a bɛ daminɛ kaburu la ka taa laban yɔrɔ dɔ la bi tiɲɛli de kɛlen don fo k'a dansago mais n'i y'an karamɔgɔ jɔyɔrɔ lajɛ o tiɲɛli dilali la k'a ka cɛw jɔyɔrɔ lajɛ o tiɲɛli dilali la wallahi i b'i sɛbɛ don nin ko in ma bi baganya de ka surun an na aw ka hakɛ to ka tɛmɛ bunadamadenya kan cogo min jogow tiɲɛna
sisan an bɔra yaala dɔ la Mali kɔnɔ an ye kow mɛn ka kow ye i ti da la ka walawala dɛ an bɔra dugu dɔ la kamalen ba kelen fa kelen ɲɔ a muso 2 a kɛn bɛ k'o de tigɛ u y'a wele k'a sigi a balimankɛ muso 2 sigi a ma k'a tɛ u bɛ balola dugu kelen kɔnɔ o tɛ baganya ye ni ye joli kelen tiɲɛli de kɛra mɔgɔw k'a dɔn tiɲɛli kɛra a bɛ jagoya an ka fara nin cɛ in kan an ka nin ka hakilila ta an ka ɲɛli kɛ bɛɛ ka lafiya 2nan i b'a dɔn o ye min ye kamalen yɛrɛ wolo fa min y'a wolo dɛ o ka kɔɲɔmuso a y'a ma mɛn fɔlɔ a ka kɔɲɔmuso min ye den 2 wolo a y'o de tigɛ a dan bɛ dugu min na n b'a dɔn n tɛ dugu kɔni tɔgɔ fɔ a fa ka kɔɲɔmuso a y'o de tigɛ ka taa dan n'a ye dugu dɔ la o ye joli an bɛ da saba ma o Mali na yere ni kobile ma wuli ŋanaw tɛ dɔn kamalen wolo fa a fa de salen don ba kan ka kalo 4 tile 10 min sigi sufɛ a bɛ te wuli ka d'o ma ka dɔrɔku k'a la ba de sɔmina a ko a terimuso ma a ko n terimuso ne ma n ka ko faamu dɛ ni ne dala sufɛ n b'a sɔrɔ n nɔrɔkɔlen don terimuso ko a ma ko n terimuso su in na ten n'a nana ka na min bilahi ni faratala ne serew bi kɛnɛ kan te nana sufɛ ba ye te yɔlɔ k'a bɔn a ka dilan kun fɔra amin d'habitude denma in bi miniti hakɛ min kɛ ba ka sunɔgɔ ka doroge a y'o miniti hakɛ kɛ ba sunɔgɔlen ka doroge min kɛ a yɛrɛ fɛ a donna ba y'i kɛ sunɔgɔba ye ko n bɛna lajɛ n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don a don a ye kurusi ni duloki bɔ nin ye hinɛ ko ye makari dan ye nin bilahi a kɛlen k'o bɔ aw ka hakɛ to a gɛrɛla ba la ka ba walaka ba ko n b'a lajɛ n'a bɛ sɔn de ba walakalen a gɛrɛla k'a bi ko kɛ ko ye min kɛ ba girinna ka wuli a ko n den e ni ala cɛ i sɔnna ka nin kɛ ne na e sɔnna ka nin kɛ ne na ba depuis o su fo bi mɔgɔ si ma ba ta yɔrɔ dɔn nin bɛ jamana min na a k'a to an ka wuli Sero Usmane Madani Haidara a barika i ye a barika ye dɛ ko tɛ yuladu rijalu mutasawina mahama ikhtalafa tariku miladihim lakin al-fadailu tasna'u al-farqu bainahum cɛ bɛɛ bɛ wolo bange cogo kelen na hali ni bangedenw fɔra ɲɔgɔn kɔ mais fusamandiya de b'a bɔ ɲɔgɔn na a bɛna mun kɛ anw bɛ diɲɛ kura wɛrɛ de la min tɛ kɔrɔlen ye sabu ni cɛ in y'anw bila sira min kan a ye min di an ma a n'a ye min jira an na an y'a sɔrɔ an mɛn b'an yɛrɛ kan na mun gɛlɛya ne de da micro bɛ ne de bolo
an caman de bi yan a ye min ko k'a kɛ o la ko waati sera an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye sija ni kɛnɛya Ala k'o di an n'a ma labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ma a ka denbaya ya Rabbi Ala ka an n'u kanda Ala ka an n'u tanga jugu dogolen n'a bangelen ya Rabbi Ala ka an yɛlɛ o sanfɛ min k'a ti fara an na Ala ka kungo da o kun min b'a ɲina an kɔ wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ fɔlɔ k'an sɔriw fo ka aw tando ka barikada aw minnu farala ɲɔgɔn kan k'a bɛ nin cɛba in dɛmɛ an bɛ makamatigi ka kuma fɔ aw ye laqad a'taytumul qawsa bariha wa askantumud dara baniha aw de ye ko di a tigi ma wa ko sera a tigi bolo wa ko tigi y'a wala k'a sigi aw ma a Seyyid Sherif Usman Madani Haidara patron do ma kanga ka tugu cɛ min na ka waso n'a ye a Seyyid Sherif Usman Madani Haidara a bɛ maa jigi bɔ docteur dɔ bɛ yen a ye kitabu dɔ bɔ sisan uzama on bila madarisa kabili diɲɛ da la mɔgɔ minnu sera ka kobaw kɛ diɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ diplôme t'u bolo ale ye maa 50 ni kɔ de ta k'o sɛbɛn mais malheureusement ale tile ni Haidara tile ma bɛn karamɔgɔ Haidara tɔgɔ t'ale ka kitabu la n'a ni Zamzam y'u tile kun bɛnna ale kun ti n'a fɔ bilen ko uzama bila madarisa dɛ a kun b'a fɔ de ko azamul uzama i bila madarisa ko patron min ka bon n'a tɔw ye a Seyyid Sherif Usman Madani Haidara Madouache i bi a suma minɛn o minɛn kɔnɔ i b'a sɔrɔ a tɛmɛnen don o kan parce que mɔgɔ ti kuma te gansan n'i bi kuma kodɔnnaw cɛma i bɛ kuma ni dalilu ye silamɛw de y'a fɔ ko kira Muhamadu ka bon ni kira tɔ bɛɛ ye mais n'i y'o fɔ ko Muhamadu ka di ye i bɛ ɲininka dalilu la fo dalilu jɔnjɔn ka sɔrɔ i bolo min bɛ se ka jira hakilima na bi ni anw tilala k'a fɔ ko a Seyyid Sherif Usman Madani Haidara ko a tɛmɛnen don a tile karamɔgɔ bɛɛ la Madouache an b'a fɔ ni dalilu de ye hakilima mana min mɛn a bɛ jɛn n'a ye m'a fɔ hakili dan dɛ ani n ti sɔn n kan d'olu ma Ala ka labanko ɲuman d'an ma ouais c'est-à-dire min ye o y'o ye et puis n'i ko i t'a ye a bɛ k'i la kira Muhamadu ko sallallahu alaihi wa sallam a ko inna Allaha yab'asu li hazihil umma ala ra'asi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha kira ko a kɛtɔla ka nin fɔ a ko inna Allaha n'i ye kuma daminɛ lajɛ dɔrɔn i bɛ lafiya kira ko n bɛ ka kuma min fɔ a ye ko tulonkɛ kuma tɛ dɛ inna litawkid n bɛna kuma min fɔ a ye tulonkɛ kuma tɛ ko kuma sɛbɛ de don mais n bɛna fɔ a ye a k'a dɔn Ala yabo asu Ala de bɛ cili kɛ lihazihil umma ni Muhammadu mandenw ye ala ra'asi kulli mi'ati sanatin san kɛmɛ o san kɛmɛ man
ala bi mɔgɔdi muhamadu mando ma yujadidu laha dinaha min bɛna ka diinɛ kurakuraya balimakɛ kuma in filɛ diɲɛma jɔlen na kira ko jɔn de bɛ a tigiw bila ka na ko ala jɔn de bɛna mɔgɔ bila ka na diinɛ in ko k'a jɛ ko ala ala ka ko kɛta n'o ma bɛn i ma i sɛgɛra n'ala bɛna min bila a tɛ e ɲininka o Allahu a'lamu haysu yajalu risalata ala ko min ka kiraya bila yɔrɔ min ne ala de b'a dɔn min ka da ye a b'o de bila Asayid Sherif Usman Madana Haidara patron do dɛ a tile ni karamɔgɔ tile bɛnna a b'a bɛn ye o dɔrɔn tɛ dɛ balimakɛ n'i ye karamɔgɔ lajɛ ne ye kitabu dɔ fɔ Seyidu kan kitabu in de tɔgɔ ye ko Al-Mujaddidu li A'zam a ma fɔ ko san 100 o san 100 ko kira Muhamadu ko a bi mɔgɔ dɔ di silamɛya ma min bɛ silamɛya ko k'a jɛya kira fatoli ni sisan cɛ san 100 o ta ani 4 na an filɛ o de la donc n'i y'a mɔgɔw calculer k'a kɛ san 100 mɔgɔ kelen i bɛna ye peut-être mɔgɔ 13 de tɛmɛna a ta 4 na an b'o de ɲinina nka karamɔgɔ dɔw ko la ko ala bɛ se ka mɔgɔ 2 walima mɔgɔ 3 k'o labɔ san 100 kɔnɔ o la n'i y'a kɛ ten u bɛ caya mais balimakɛ Asayid Sherif Usman Madana Haidara maa o maa tɔgɔ dara ko mujadidu an y'a bɛɛ ka siraw kala k'a ban pewu Asayid Sherif Usman Madana Haidara a ɲɔgɔnna t'u la a ɲɔgɔnna tɛ yen an karamɔgɔw an filɛ nin san 100 min kɔnɔ u ye patron dama de ta a Sheikh Al-Albani dɔnnibagaw sigira ka karamɔgɔ minnu nɔ lajɛ k'a fɔ nin bɛ se ka jate ko mujadidu do Sheikh Albani yu b'a la Sheikh Sharawi yu b'a la Ahmadu Didadi b'a la Abdullahi El-Harari ka bɔ Ethiopie o b'a la u ye minnu ta nin san 100 in kɔnɔ ko maa bɛ se ka ninnu jate ko olu ye mujadidu ye o de filɛ nin ye mais n balimakɛ o maa 4 n'i y'o fɛn o fɛn da k'o bila Asayid Sherif Usman Madana Haidara kɛrɛfɛ o b'a fɔ de ko an karamɔgɔ ko sira b'i bolo ko taa maa ni e tɛ peze taga i ni maa tɛ kelen ye i ye kira mɔden ye o ye ninnu jɛ fɔlɔ o mɔgɔw tɛ kelen ye ala ye min kɛ min ye mɔgɔw ka sɔn Asayid Sherif Usman Madana Haidara ale ye baara min kɛ hali n'i taara kɔfɛ a tile ni minnu tile bɛnna an filɛ k'olu de tɔgɔ fɔ a ye u ye minnu classé k'olu bɛ se ka kɛ mujadidu ye olu kelen tɛ yen min ni Asayid Sherif Usman Madana Haidara bɛ pese n'i ye fɛn o fɛn ta kan na dɔnni sira kan ni min ni Haidara ye ɲɔgɔn pese dɔnni na i bɛ taa sɔrɔ fɔniseya yɔrɔ la Haidara ye dankɛ ye k'o dan kojugu n'i y'a ye min ye fɔnisere ye ko i bɛ se k'o ni Haidara pese i bɛ taa sɔrɔ cɛfarinya ni jagɛlɛya la Haidara ye dankɛ ye ni min ka cɛfarinya ye Haidara ta bɔ i bɛ taa sɔrɔ ko sɛgɛsɛgɛli k'a ɲɛɲini ka si k'a ɲɛɲini Haidara tɛmɛna o tigi la ye akhlaquhu kullun la yatajaza kira Muhamadu jogo kun dafa an bi cogo min n'i ye cɛfarinya bonda dayɛlɛ kira bɛ yen n'i ye fɔnisereya dayɛlɛ kira bɛ yen n'i ye danaya dayɛlɛ kira bɛ yen n'i ye tiɲɛfɔ dayɛlɛ kira bɛ yen n'i ye dɔnni dayɛlɛ kira bɛ yen ja kira kun bɛ cogo min a y'o tiɲɛ de di a mɔden ma n'o ye Asayid Sherif Usman Madana Haidara
wallahi fɛnw bɛ kira muhamadu la ni kira fɛnw bɛ Seyid Sherif Usmane Madani Haidara la Marwacɛ i b'i mɛn ka ɲɔnaw ɲini kitabu la a dafa an bi jɔna nin bɛɛ sɔrɔlen kɔfɛ Seyidu la ale yɛrɛ tilala ka duloki bɔ ka kɛ a baara kɛbaa ye Marwacɛ karamɔgɔ caman bɛ yen ka sogo yira k'a d'u ma olu y'u wasa don la fifala b'o fifa nka o tɛ a Seyid Sherif Usmane Madani Haidara ye ni Seyidu bɔra ka taa turune la maa o maa ye kodɔnna ye bilahi Seyidu hinɛ de bɛ don i la a hinɛ bɛ don i la fo a bɛ k'i bolo waati dɔw la ko Ala y'ale dilan cogo wɛrɛ la min ni mɔgɔ tɔw ta tɛ kelen ye parce que a bɛ sɛgɛn ni ɲani min kɛ a tilancɛ n'i y'o da ne kan turune tɛ laban a tilancɛ a Seyid Sherif Usmane Madani Haidara a ka baaraw lajɛ tan dɛ a ye mun ni mun kɛ nin diɲɛlatigɛ in na Ala ka labanko ɲuman d'an ma anw ye shurutul mujaddid sana ka fɔ mɔgɔ ma silamɛya sira kan ko an bɛ se ka nin jate ko nin san 100 in kɔnɔ Ala ye maa minnu bila silamɛya kama ko o dɔ ye nin ye condition minnu b'a la Marwacɛ anw y'o condition bɛɛ ta un na un ka Haidara lajɛ an y'a sɔrɔ a bɛɛ b'a la ka baara kɛ Mali la yan ne kan n'o ma sabu ne ye Ivoirien de ye mais Marwacɛ n'i bɛ voyage la Côte d'Ivoire ka musow bɔtɔla ye foro la u bɛ ka bɔ Congo kɔnɔ tasabaw b'u kun na walima lɔgɔsiriw b'u kun na mais disa b'u kun na n'i ye fɛrɛn minɛ k'u fo k'u ɲininka ko e ye ansaru de ye wa muso 100 o 100 ka bɛn ni o disatigilama ye burusi kɔnɔ muso 100 o 100 n'i ye ɲininkali ka ko tɔnden don wa 95 o b'a fɔ ko olu ye tɔnden ye a Seyid Sherif Usmane Madani Haidara nɔ y'o ye sabu ne y'a kɔrɔbɔ siɲɛ caman a Seyid Sherif Usmane Madani Haidara a ye baara kɛ a ye sinjiw tugu o sa o kɛra fana koyi Ala ka labanko ɲuman d'an ma don dɔ la ne bɛ ka bɔ voyage la yɔrɔ dɔ la o y'a sɔrɔ ekɔlidenw labila la sira bɛɛ falen don passage la sanji mugu bɛ ka jigin ne bɛ n ka voiture kɔnɔ mɔgɔw bɛ maɲumako la mɔbili ɲini na ne nana se muso 2 dɔ jɔlen ma disa b'u kun na ne ye fɛrɛn minɛ ka n jɔ n k'u bɛ taa min ko Abidjan n k'u ka don bon u donna ne bɛ ka sɔn min jouer o tɛ Haidara ka sɔn ye muso 2 in sigara dɔɔni mais an ye sira minɛ o kan n sɔrɔla k'o ɲininka n ko a b'a dɔn min kama n ye aw ta wa o k'o t'a dɔn bon n ko disa min bɛ aw kun na n k'o kama disa min bɛ aw kun na o kama o ko ɔhɔ k'olu ye disabirilaw de ye n ko walima aw ye tɔnden de ye Haidara ka tɔnden mɔgɔ wa ko ɔhɔ k'olu bɛ Haidara ka tɔn na n ko est ce que a degela ka wajulikɛla dɔ tɔgɔ mɛn ko Mamadu Lamini Ture dɔ ko ɔhɔ ko ne yɛrɛ bɛ k'i filɛ depuis la sabu ne degera ka taa wajuli k'u ka dugu la n b'a fɛ ka mun fɔ a ye ya silamɛw a Seyid Sherif Usmane Madani Haidara ale kɛla yirisunba min ye a yiri turula yan nka a bolo min ye anw sɔrɔ anw bɛ k'o den de dun an ti fa la Ala ka labanko ɲuman d'an ma a Seyid Sherif Usmane Madani Haidara
sini mɔgɔw bi sɔrɔ ka valeur tɔ dɔn parce que o ye diɲɛ yɛrɛ de taabolo ye diɲɛ taabolo de y'o ye ka adamaden to balo la hasidiya ni ɲɛngoya bi dɔw daminɛ nka don dɔ bi na cɛ min ye al-uzama ul-maya fil alam Michael Hart c'est un américain ale de ko kabili ala ka diɲɛ da mɔgɔ minnu ye nɔ bɔ diɲɛrɔtigɛ la ni adamadenya ye nafa sɔrɔ u la maa 100 ale b'olu de bila lisi la k'a numéroter 1 2 3 4 ka taa kafiri de don dɛ mais a y'a ka maa 100 in ta min kɛ a ko diɲɛrɔtigɛ ye nafa sɔrɔ mɔgɔ min na ka tɛmɛ bɛɛ kan diɲɛ kɔnɔ k'o de ye silamɛw ka Muhamadu ye ale min bi ka nin sɛbɛn ale tɛ silamɛ ye dɛ ale mako tɛ ala ko la mais tout simplement diɲɛrɔtigɛ kɔni ye nafa min sɔrɔ Muhamadu la a ma sɔrɔ diɲɛ maa si la mais mun ye cɛ in bila ka nin fɔ parce que kira tɛ yen bilen a sigira ka kira nɔw lajɛ Marimacɛ a y'a dɔn cɛ min ye nin kɛ patron kun don a Seydi Sherif Usmani Madani Haidara k'ale to balo la anw b'ale ta fɔ a ɲɔgɔnna tɛ yen n karamɔgɔ n'o y'i tɔɔrɔ sini bɛ lahara ko tɛ o sini bɛ i bɛ taa ballon jouer terrain ɲini faamaw fɛ ko i bɛna t'i ka wajulu fogo sigi taa i k'a kɔrɔbɔ lahara ko tɛ o ala k'a ni sawaba bɛ n'a fɔra dɔrɔn Haidara b'i ɲɛ a b'i ɲɛ de sɔn o ma tugu a la i b'i ka bonya sɔrɔ a kɔfɛ a bɛ poussière k'i kan i b'o kunu diɲɛ n'o ye n'o kɛra dɔw bɛ don e yɛrɛ ka poussière la nka n'i ma diɲɛ n'o ye a bɛ k'i la a bɛ k'i la koyi ala ka labanko ɲuman d'a ma a Seydi Sherif Usmani Madani Haidara a ye misikinɛw jigi tugu ka fandanw jigi tugu fonisere modèle do n'a bɔra kira la i t'a ɲɔgɔnna ye maa la cɛ dɔ degela don dɔ la ka na kira Muhamadu kɔrɔbɔ a nana fɔ kira ɲɛna ko vraiment ko ale ye fandan de ye ko ale tuubira ko kira k'ale sɔn kira y'a lajɛ furu a ko sahabaw ma ko a ye taa wɛrɛ la a ye taga saga 40 compter k'o d'a ma cɛ ye saga 40 in minɛ a taara o saga bila Madina dugu kɔ kan ka tila ka na ka na fɔ kira ye tugun ko kira vraiment i ye saga 40 min d'u ma o diyara n ye mais a dɔn ne yɛrɛ de denbaya ka ca bon hɔrɔn fana ni tuma bɛɛ i bɛ delili la o tɛ ko ɲuman ye n tun b'a fɛ hali bi k'an sɔn kira ye cɛ lajɛ furu a ko a ye taa 40 wɛrɛ compter k'o d'a ma u taara o ye o 40 compter k'a d'a ma cɛ y'o gɛngɛn ka taa n'o ye kulu kɔfɛ ka t'o fara 40 fɔlɔ in kan ka tila ka na kira nɔfɛ a nana tugu a ko kira bon ko vraiment min dira 80 don n b'a dɔn a bɛ dɔɔnin bɔ mais n b'a fɛ i ka n sɔn fɔ lahara n tɛ kɛ fandan ye bilen bon saga 80 in t'o ɲɛ quoi ni dɔ bɛ se ka fara a kan kira ko sahabaw ma ko a ye taa 40 wɛrɛ compter k'o d'a ma o 40 comptera k'a di cɛ ma a taara o fara 80 in kan ka sigi sagaw kunna ye k'a lajɛ ni mɔgɔ dɔ tɛ k'ale suruku taama ka tila ka saga ninnu gbɛngbɛn ka se yɔrɔ jan ka sigi k'a lajɛ ni dɔ tɛ nana a y'a ye maa ti nana wuladayan fa fɛ dɔrɔn a ye saga 120 in a y'a bɛɛ gɛngɛn ka don n'a ye dugu kɔnɔ ka na di kira Muhamadu ma ko ale ti fandan ye ale ti fandan ye ko mais a fɔra ale ye
ko silamɛw ka kira ko fɔnisere do ko wa a ti dimi ko ale kun nana ka o de kɔrɔbɔ sinon ale y'a yɛrɛ kɛ silamɛ fɔlɔ min ye ale kun ti silamɛ ye sisan de ale bɛna ba a kɛ ka don silamɛya la ko sabu kira ye fɔnisere ye Marwaje Asayid Sherif Usman Madani Haidara ale ka fɔnisere y'a dan t'o la tamaningaw y'o seere ye wama shahidna ila bima alimna ni bɛ fɛn o fɛn fɔ kuma ni dalu ye don min ne wulila ka taa tamani ka taa si ye k'a sɔrɔ événement foyi ti tamani tamani cɛkɔrɔba minnu bɛ yen ka taa sigi n'olu ye kelen kelen u ka kuma ye ba Madani n ka ɲɛnamaya kan ani karamɔgɔ Haidara min n'an tugura a la a ka denmisɛnya na a kun bi di ani bi u bi mun dɔn a na u ni Ala cɛ li anna tarikha la yarham histoire ti hinɛ dɛ n'i bi ɲuman kɛ a kɛ sinon ni sɛbɛnnikɛla wulila i nɔfɛ don o don n balimakɛ an ti tugu maa la gansan koyi Asayid Sherif Usman Madani Haidara an y'a ka ko sɛgɛsɛgɛ k'a sɛgɛsɛgɛ an se ko dan an nana ye cɛ don n'i tugura a la sara foyi t'i bolo fɔ lahara k'i tɛgɛ minɛ k'i ladon arijinɛ na an y'o dɔrɔn de ye Seyidu la Marwache o de ye sen fɛ cɛkɔrɔba dɔw y'a lakale anw ye ko Haidara bilama ko a ka fɔnisereya tɛmɛn'a da kan ko a ye moto sa k'a di kanbelenden min ma ko hakɛ si t'a la kasi kun wele ten ka na moto kura sa k'a d'i ma faso la yen i b'a dɔn i ye ko fɔnisere don a y'o fɔnisereya sɔrɔ a fa la a fa y'a sɔrɔ u mɔkɛ la n'o ye kira Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam Asayid Sherif Usman Madani Haidara a degela ka muso dɔ sɔn muso nana ka na deli kɛ n bi tan bi ko u bi tan cɛ sara donna ta a bɔra ta karamɔgɔ y'i bolo don a bolo ni min bɛnna a y'o bɔ k'o di muso ma muso ye wari in yɛrɛkɛ ko nin bɛɛ ye ne ta nin bɛɛ ayiwa a y'a kuru k'a bila a ka fini na senbaraya kelen fila a bɛ wari bɔ nin bɛɛ ye ne ta nin bɛɛ a b'a bila a ka fini na senbaraya kelen fila nin bɛɛ ye ne ta sécurité ko ɲɔgɔn ma ko kabili kelen ko n'a ma ɲɛ nin ma wari in tɛ so kɔnɔna la sɔrɔ ko ye sabu wari min dira ma Seyidu y'i bolo don a ko a bolo ni wari min bɛnna a y'o de bɔ 200 ko kuma tɛ fanda min nana ka na balo ɲini cɛ min bɛ se k'i bolo don i kun ka wali siri bɔ k'a d'o ma k'o ɲɛji cɛ Asayid Sherif Usman Madani Haidara don ale de don patron don Ala ka labanko ɲuman d'an ma an kɛ karamɔgɔ a tɛmɛna o karamɔgɔ taara a tile karamɔgɔ bɛɛ a bɛ fɛn dɔ filɛ Al-Mujadidul A'zamu o ma fɔ ka karamɔgɔ la gansan i bɛ bayi a ko kuma filɛ tuma min kira Muhamadu ko Ala bɛ mɔgɔ dɔ ci san 100 o san 100 yujadidu laha dinaha arabukan ka gɛlɛn ko ni kira kun ko yujadidu laha dina bil alf walam o kɔrɔ de ye mujadidu kun bi nana dɔ fara diinɛ kan walima ka dɔ bɔ a la c'était possible mais a m'a fɔ ten dɛ ko dinaha de kɔrɔ ye waati dɔ bɛ na se kira Muhammadu nana ni silamɛya min ye fɛn minnu b'a ɲɛ k'a dilan mɔgɔw bɛ n'o dɔ bɔ a la
ka tila ka dɔ fara a kan kira yɛrɛ mana ni min ye fiyewu o la ni mujadidu nana u ye min bɔ a la a b'o fara a kan min k'u farala kan u fɛ n'o tɛ diinɛ dɔ ye a b'o walaki k'o bɔ a la wala yakhafu lawmata laimin a mako si t'a la e ko di e ye jɔn ye a mako t'a la a mako de b'a la mɔkɛ ka diinɛ bɛ labaara cogo di bayako kuma sen kun dara a kan k'a tunu pewu kira do ko san kɛmɛ o san kɛmɛ ko mɔgɔ dɔ bɛ di silamɛya ma min bɛna ko k'a jɛ seyidu de nana ka na bale ta ka yɔrɔ fura ka silamɛya ka pusɛriw bɔ a la ka na bayi a ye k'o jɔsi k'o biriye k'o ta k'o di silamɛw ma mɔgɔw ko ko nin kun b'a la wa karamɔgɔ hayidara ko a kun b'a la koyi u kun y'a don bɔgɔ la de u kun y'a don bɔgɔ de la nka sisan ala bɛna maa minnu bila ka na ne y'o dɔ ye karamɔgɔ y'o fɔ o a y'a ka kasɛti kɔrɔw lajɛ ko ne ma ki dɛ ko mɛ ma'amuru don ala ka ma'amuru don ala ka ma'amuru n'o wulila boyi min da taata sira to a bolo a k'a ka baara kɛ seyidu nana a ye bayi a bila k'a bale k'a bila hakilima bɛɛ sɔnna tiɲɛ ɲinina bɛɛ sɔnna mɛ dɔ bɛna fɔ sisan ko mɛ ko bɛɛ ma sɔn bɛɛ de sɔnna ala yɛrɛ la fɔlɔ bɛɛ ma sɔn ala ko in yɛrɛ la o k'a fɔ ala bɛ yen bɛɛ yɛrɛ ma jɛn n'o ye ni e ko bɛɛ ka sɔn baya la i ye baara sɔrɔ bɛɛ t'i sɔn jɔn kunnandi bɛɛ kɔni bi sɔn tiɲɛ milela bɛɛ bi sɔn mɔgɔw kun ye mun de fara silamɛya kan n'o t'a dɔ ye ni seyidu nana o bɔ a la son kun bɛ taa an ka misiri la hasidiw kun bɛ misiri la tiɲɛnikɛlaw kun bɛ misiri la dabalijugukɛlaw kun bɛ misiri la a seyidu sherifu usumani madani hayidara ale de wulila k'i jɔ ko olu bɛɛ ye janimɛdenw de ye hali ni misiri bɛnn'u kan k'a jira diɲɛ na n'a ma ɲɛ ko i b'i kɛ silamɛ ye i b'i kɛ silamɛ ye kira nana ni silamɛya min ye nka n'i y'i ta dilan i yɛrɛ ye hayidara b'a lasegin i ma ko o t'a dɔ ye ala ka labanko ɲuman d'an ma a seyidu sherifu usumani madani hayidara lahu zihinun waqadun wa basiratun nayyira patron do patron min b'i sigi ka silamɛya kalan anw tɛ se ka hayidara sara o balimacɛ i ti hayidara ka sɛgɛn n'a ka ɲɛni dɔ fɔ ni e ye dɔɔnin kala san o san mawuludu senfɛ karamɔgɔ hayidara bɛ waati dɔ kɛrɛnkɛrɛn ko question n'a jaabi o question n'a jaabi kɛyɔrɔ cɛ o cɛ ye dɔɔnin kalan n'i nana sigi a kɛnɛ kan ni question dira hayidara ma sani hayidara k'a jaabi e yɛrɛ fana b'i hakili jagabɔ fɔlɔ nin jaabi ye mun ye alhamdulillahi rabbil alamin baden tɛbɛ shirifila la jaba an b'aw fo ka waleɲuman dɔn mali kɔnɔ ani mali kɔ kan a ka ɲɛmadali la ka na an ma nin sanga in na nin tun y'an ye bangoni jaginɛbugu la balɔnci kɛnɛ belebele in kan an karamɔgɔ seyid sharif usman madani hayidara ale ka bangeni hukumu kɔnɔna na san 62 sɔrɔ an tun filɛ nin ye o kɛnɛ kan seyid sharif usman madani hayidara ka bangi ka bɛn le 12 mai 1955 bi an bɛ 12 mai 2017 an b'a deli ala fɛ o ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala k'o di an n'an karamɔgɔ ma nin tun ye laseli ye minnu sɔrɔla seyid sharif usman madani hayidara ka kalandenw da ka lase aw ma a ka anniversaire kɛnɛ kan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra an ka kameramani belebele fɛ ibrahim kulubali fuseni keita ka na se muktar bagayogo ka bɛɛ lajɛlen monte k'a di aw ma abibatu job sigida caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah
minɛ cɛ